An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye sema maaw ye olu ye laɲini kɛ gouvernement fɛ o laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko kalata minnu bolo dalen don minnu bɛ kɛ sababu ye ka conseil de cercle ni conseil de région sigi ko ka fɛɛrɛ kɛ k'olu sonsori fɔlɔ ko ka d'a kan k'a fɔ ko u bɛ wagati min na i b'a fɔ bi ko fɛn bɛɛ ɲɛnabɔlen tɛ olu fan fɛ u ka kumalasela dɔ bɛ o y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ kɔrɔn fɛ n'o kɛra sababu ye ni ka kɔrɔnfɛ mɔgɔ caman lata yɔrɔ wɛrɛw la ko olu caman ma se ka segin u ka so fɔlɔ ko olu bɛɛ ye walew ye wale minnu b'a to nin kalata ninnu tɛ se ka kɛ jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ kalata ninnu yɛrɛ hakilina jiginna kalata ninnu bilalen don desanburu kalo tile 17 nataw la an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ Mopti région kɔnɔna na ko jatigɛ kɛwalekɛla minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Amadu Kufa ka maaw ko olu donnen don kɛwalew la kɛwale minnu bɛ taa ni ka denmisɛnninw kunba yɛlɛma k'o fara u ka kɛlɛkɛjamaw kan ayiwa a yirala k'a fɔ ko u tɛ dɔwɛrɛ kɛ k'u bɛ to ka kɛnɛw de sigi kɛnɛ minnu na u bɛ kuma diinɛ kan ni ka essayer ka don denmisɛnnin n'u hakili cɛ walasa k'u nɛgɛ u ka se ka fara u kan cogo min na ayiwa sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko nin kɛwale in k'u bɛ nin de lasa an ka jamana kɔrɔnfɛ yan fan fɛ a mɛnna ka d'a kan k'a fɔ ko gouvernement ka présence tɛ yen yɔrɔ ninnu na ko de bɛ k'u bila nin kɛwale ninnu na ani kɛwalew caman maaw yɛrɛ bɛ kɛwale minnu dɔn ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la